Yano Bajangara mara kɔnɔna na nakɔ baara o kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Sɛnɛ kɔfɛ maa caman de bi wasa don nin baara in na. Ne ka baara ye jardin sɔn ye. Ne b'uli depuis 4 heures. N ka sokɔnɔ baaraw kɛ n bɛ soli ka na n ka jardin sɔn. Hali n'a y'a sɔrɔ lakanabaliya gɛlɛya bɛ nin mara in kɔnɔna na maa caman kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw de bi wasa don nakɔ baaraw la. U bɛ pomme de terre, tomati ale nanfɛn kɛnɛ wɛrɛw sɛnɛ. I n'a fɔ Halima musolaka caman de bi mara in kɔnɔna na minnu kɔni bɛ nafa sɔrɔ baara in na. Aw ɲɛ bɛ légumes minnu na n bɛna tila de ka taa u feere yaasa ka se ka saga kelen san. A légumes minnu filɛ nin ye a sɔngɔ bɛ daminɛ 200 ka taa 300 la. A feerelen kɔ sa n bɛna a wari de ta ni ka saga kelen san yaasa ka se ka o feere seli yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la ni ka n ka musakaw yɛrɛ fɛnɛ bɔ o la. Walasa ka nakɔ baara don dala mara in kɔnɔna na kama sɔrɔ lakanabaliya kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na musolaka caman de kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ togodaw la i n'a fɔ association walima groupement ka se ka dɛmɛ ɲini baɲumankɛ tɔnw fɛ. O tɔn in kɔnɔna na kɛlɛɲɛbolaw caman b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Mina bɔgɔ bɔ ka mina jaba ninnu turu ani aubergine ninnu mina n ka yɔrɔ labɛn. A bɛ dimi mɛ komi nafaba de b'a la tɔnɔ b'a la o de kama mɛ sɛgɛ kɔni b'a la dɔɔni. Hali n'a sɔrɔ baara in kɔni nafa b'a la kosɛbɛ yɔrɔ dɔw la i b'a jateminɛ k'a fɔ gɛlɛya binnen bɛ musolakaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ jiko la. Rutu kɔni fari fagalen sigilen bɛ jibon sanfɛ a bɛ gɛlɛyaw fɔ mun bɛ tali kɛ jiko fan fɛ. Degunba de b'an kan yan jiko ta sira fɛ. Ji bɛ mara min kɔnɔ o jalen don ni ji dun tɛ an tɛ se ka baara kɛ. N'o y'a sɔrɔ nakɔ baara nafa kɔni b'a la mara in kɔnɔna na a baarakɛlaw kɔni jigi b'a kan k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ale ni baɲumankɛ tɔnw n'a dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma walasa nakɔ baara o bɛ se ka yiriwa cogo min na. An bɛ waati min na Bajangara dugu kɔnɔna na a n'a lamini bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ nanfɛnw kɔni ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ. Supɔmu, salati, tomati, jango salati ni tomati yɛrɛ n'i y'o dilan ka tigɛtulu funfun kan ka kɔgɔni k'a kan a kɔni bɛ daji caya maa caman da la. Tijani Wederawogo kabini Bajangara nakɔw kɔnɔna na VOA Banbara o tɔgɔ la.